أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. jamana kono jela werete min gofe ala here shuro anga jamana kono kamana gwate min gofe ya Allah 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 ikolo geleya jinyuman dama sabe kana ikolo ala jinyuman dama ni jinyuman nana ala senefe nyuma dama nu tiranga du here ni badela o ka soro ni subhana mawni ni javandu ni ngele mo ala uluka daga borandala wallahi ala o sebe ala ngalina e ala la sebe e chapor ala ake ala iye maminu mblanga dugolo koka ni yeleundo iye maminu mblanga dugolo koka nu bi nyema ni soja nu bi nyema ladi ne ala ka kuma kae no ye alimu ni waliju ni afisi qur'ane sale ni balole ala akolu ka ala nya sira kama ikanga jamana kishi ya Allah ya Allah ya Allah ya jabbar ya Allah ya Allah ya Allah la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah jine meleke wurdane jiri kulu baji kwaji ala ede ninda ikase kono sangulo bambi ka kono e ala de abado dere ala malido nyedeli jamana nyema eti junior dodi wallahi ndalo tu connais pas junior non répète junior ojondo asu bi to kale de chiwo junior naddo junior mantimi ble junior naddo ge junior ala atike senior ya pada niere here niere ang manaza nan dawtini kafara ha kwa shakone asimu pasada na yana ka bi fenzoro asimu pasada la onye febe foya pasada ma onye ali kolo da ma muganzoro onye ali so wele ya يا الله يا الله استغفر الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له الله anga jamana de mimbi jamana koka mimbi jamana kono hami be mina gelea be mina bana be mina jonsi se du kado e alabo dugu da takabwaka ala ikado on zabati azabati anga ke jamana kanai ala an zabati anga na ke daga ikase kono sangulo bambi ka kono e ala de abado dere ala malido nyedeli jamana nyema eti junior dodi wallahi ndalo tu connais pas junior non répète junior ojondo asu bi to kale de chiwo junior naddo junior mantimi ble junior naddo ge junior ala atike senior ya pada niere here niere ang manaza nan dawtini kafara ha kwa shakone asimu pasada na yana ka bi fenzoro asimu pasada la onye febe foya pasada ma onye ali kolo da ma muganzoro onye ali so wele ya يا الله يا الله استغفر الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له الله anga jamana de mimbi jamana koka mimbi jamana kono hami be mina gelea be mina bana be mina jonsi se du kado e alabo dugu da takabwaka ala ikado on zabati azabati anga ke jamana kanai ala an zabati anga na dabatu ngara na de ko ni ngera sababu ye ka mo yere de toro nga mo se be koro degu o anni walanda on duma jamble jonsi se du kado wuli kajo ministre so mi na be kalango kuna o kanga wuli kajo halibi sabula aye doke nga doke ni wuli ka jɔ ni cɛsiri jɔni sedi ka dɔn u bi lɔkɔlidenw nɛgɛn ka denfaw nɛgɛn u bi kala kɛ ka saa bɛɛ kɛ kalan na ɲɔgɔndan mana se a bi fɔ dɔw ye k'u tɛ taa ɲɔgɔndankɛyɔrɔ la sabula gouvernement t'u reconi walima u tɛ diplôme yɛrɛ sɔrɔ jɔni sedi o b'a sɔrɔ i ye san saba san naani kɛ ka wari sara i den ye i k'a dɔn diplôme t'a bolo examen tɛ k'a fɛ den k'a ma bɔn Allah a n'a passé bɔ a n'a sandiji sɔngɔ voilà o ɲinde a brochure sanw ni a cours privé waru la voilà ani tenue ni dasi dɔw voilà
an de baw sɛgɛnnen don. Bon, mais sɛgɛn caman bɛ o y'an yɛrɛ nɔ ye dɛ. N'i y'a vérifier, va vérifier. C'est vrai. Ne ko, n'a fɔra ko kalanso, kodɔnso filɛ nin ye école b'o bɔ bi ya. Kodɔnso. San joli ils ont l'expérience u b'a baara la. Kodɔnso tɛ ne Allah Jelibugu tournant na. Kodɔnso maa b'olu bɔ wa. Ne t'o yɔrɔ dɔn. École collège modèle Daba Tunkara. O bɛ min. Maa min ka école so. Jumazana. Maa b'olu bɔ wa. Ne bɛ école so kelen min dɔn. 80% admis au DEF. Ça mami b'o kɛ. Parce que mami faw ma kalan mais mami kalannen don. Université Toubakoro. O bɛ min. Université Toubakoro Alassane Doucouré. O bɛ min. Hippodrome na walima Koɲumani. E taara yɔrɔ jan dɛ. Grand standing. Buguba la i kɔrɔ i ka so kɔfɛ. Ecobi université Ecobi. Ecobi école de business bilingue. Ecobi olu bɛ kalan de daminɛ anglais la ka taa. Olu bɛ ne ka yɔrɔ kɛrɛfɛ. O fili ka so kɔfɛ. An ne ka so ka jan. A man jan dɛ. Ne ma ninnu carré 3. N t'u dɔn koyi. École minnu datugura dɛ. Olu dɔ bɛ ka carré kɔnɔ yo. Dɔ bɛ ko S-Bac wa S-Bac. Dabaka carré. O yɛrɛ nana ka publicité kɛ ko Dabaka carré. Y'a ye u t'an tɔgɔ tiɲɛ. Numu ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ ayiwa la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan. Tabatugara ne bɛ n tɛgɛ don. Min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon. Ɲɛdankura. Asiriba n'o ye Mahamani Touré ye nin y'a ka sɛbɛn ye. Mahamani Touré ko. Wulikajɔ ani cɛsiri. Jamanakuntigi n'o ye Miyankaw ka den kelen ye. Colonel Asimi Goyita a ye baara nɔ don. Dɔgɔkun o ka bila kɛrɛnkɛrɛnya na buna hadamadenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma. U k'o de ma Semaine nationale de la réconciliation. Bɛɛ ni koto ɲɔgɔn dala ni yafa kɛnɛ don. Minisiriso min bɛ yen n'o bilalen bɛ ka baara in bɛɛ kɛ o ɲɛmaa de ye colonel major Ismaël Wage. Ismaël Wage ko n kelen tɛ se. O tuma minisiriso minnu bɛ n'u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ. Bɛɛ ka wele ka na an ka fara ɲɔgɔn kan. An ka jɛkulu sigi ko min ma commission. O ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ jamana yɛrɛ b'a tɔgɔ ta. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye dɔgɔkun kelen bɛ yen ye a kɔni a bɛna kɛ baara n'u doni de ye nka bɛɛ ni koto ɲɔgɔn da la n'o ye réconciliation ye o baara jamana kɔnɔ o ye k'a diɲɛ don o don de ye fo ka taa min kɛ sɛbɛnnikɛla ko colonel Asimi Goyita ko in denfaya dira a ma a ko k'a ta septembre. Ayiwa la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan. Tabatugara ne bɛ n tɛgɛ don. Min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon. Ɲɛdankura. Asiriba n'o ye Mahamani Touré ye nin y'a ka sɛbɛn ye. Mahamani Touré ko. Wulikajɔ ani cɛsiri. Jamanakuntigi n'o ye Miyankaw ka den kelen ye. Colonel Asimi Goyita a ye baara nɔ don. Dɔgɔkun o ka bila kɛrɛnkɛrɛnya na buna hadamadenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma. U k'o de ma Semaine nationale de la réconciliation. Bɛɛ ni koto ɲɔgɔn dala ni yafa kɛnɛ don. Minisiriso min bɛ yen n'o bilalen bɛ ka baara in bɛɛ kɛ o ɲɛmaa de ye colonel major Ismaël Wage. Ismaël Wage ko n kelen tɛ se. O tuma minisiriso minnu bɛ n'u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ. Bɛɛ ka wele ka na an ka fara ɲɔgɔn kan. An ka jɛkulu sigi ko min ma commission. O ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ jamana yɛrɛ b'a tɔgɔ ta. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye dɔgɔkun kelen bɛ yen ye a kɔni a bɛna kɛ baara n'u doni de ye nka bɛɛ ni koto ɲɔgɔn da la n'o ye réconciliation ye o baara jamana kɔnɔ o ye k'a diɲɛ don o don de ye fo ka taa min kɛ sɛbɛnnikɛla ko colonel Asimi Goyita ko in denfaya dira a ma a ko k'a ta septembre ka di kumatigiw ma u ka kumaw la. Mais la sensibilisation c'est qui? C'est nous. Mais non. Mais je te jure je ne suis pas au courant de cette histoire ni ka kuma in dɛ. Ismaël do dɛ. C'est Ismaël Wage. Ani i dɔgɔnin. E dɔgɔnin b'a la o. Joni. Ibrahima Timbo. Ibrahima Timbo joni. Timbo qui était à Énergie FM na. Énergie TV Buguba la. Mais o bɛ ne dɔgɔnin cogo di. Mais c'est ton petit frère. Cogo di. N ko radio Énergie FM Timbo kelen-kelen de bɛ yen. I don't wallahi n t'a dɔn. Mais i baarakɛɲɔgɔn i dɔgɔnin de don. Mais il se peut que c'est un confrère mais je connais pas Timbo. N t'a dɔn. O tuma a y'a mɛn. Je connais pas je te jure hein. Semaine nationale de la réconciliation. Et alors, on n'a pas été pris en compte. Semaine de la réconciliation. Il y a tellement de radios libres au Mali. Cette histoire-là, c'est pour la radio libre. C'est pour les radios. Maa minnu bi bɛn ni kelenya ɲini. Anw de bɛ se k'a lase olu ma, olu de y'an ka auditeurs ye. Awɔ. Nous on n'a pas besoin de français ou bien machin. N'a taara bɛɛ kɛ tubabukan a ti ɲɛ dɛ. Bɛɛ fɔra tubabukan na dɛ. A ti ɲɛ dɛ. O tɛ réconciliation ye han. Non. A
Matignon, parce que moi, non, ni lancement drone à toi, ah, voilà, il faut qu'il y pense. Lancement drone, ni. Je dis, ben boulot pour cadeau. Mbiboni sebanye sebami nukama aujourd'hui. Mami nye sebani nge, apa de ko kasimu tera. To sera to aka gwan. Joni se di ka do chikala mani miri aka samia fe sengena. Joni se di ka do ani mati nya aka nyona. Ako wulika joni jetemine. Mi nye wulika do bolo fara wore kuraye. Minu nye angere firila jere jakulu wore be. Mi nye ma sinali be traoré. Olu ka jakulu de toi ko groupement des importateurs et distributeurs agréés des intrants agricoles. Joni se di ka don awa angere firilaw. Sebene kala ko olu fana ye awa nyoanye keka kuna foni dike. Oni yusu ten dekele. Ako uye ministre filikoi. Ministre de l'agriculture. Mi nye morboy. Ako uye ne burange fili jugu bala. Sabula mi nye wulika jon ni jatemina uye. Olu yere nana do kose nasa ka fo ministre kono uye ministre yere de bla filila. Kasabu ke munye. Ikado olu be angere feri do be bara ina sandani duru. Do ba la sanjegi. Joni se di ka don mato olu la u ka jereje kulu la angere garamu kelindira mi ma awa koko ajabu botiwa akui ka don ningera fiye baye ka sawo ke munye ni ye jamana inda ka laje abamalen be senedika ma te ka jamana ingla senekela ko joni se du ni dungo senekela afa ka demefen angere dunyo juba ju doye mi nye awo wulika jo ni jetemine aku ye puma minu vo ika do puma nunu kalati tuaka olu ye angere fere lawi milliard tani wolofla fanga ka bo na fora ko de duna e ka do jamana angere la amasa se yoro la olu chama be jango chaketa do be ko mi ma société Kode ale fanga ka bo kosebe abo office favela nunu ndela don se bi ka do angere gramu kele madama kwa ka feri sangosa mi nye aywa office kono nai olu de be yembele jele salo mi nye wuli ka joni jatemine abara to olu kunye electrique koy u electrique ka nyeshi ministry so ima aka danga minun be ku ladonia mi mbaraka kenyina nama chugodon abita ke gele abai u ye defam yere ladonia sabula ikado office favela nunu na aunde ka wuli ka do fanga ka bu kosobe ikado angere onde ba doni kata ye sangosa ando ba la sanjegi do ba la santa aniko nga on manyini ga fe mafanye jonti sedu andu nyame ka fo sugubulo do tara ka di milliard ta ani wolovla yelma aya fo ministry ba ko kalama wa jonti sedu majabi akoni ko ta ka laje olulu yere fana u fanga ka bu ko ka demene ka fo kidal bele jele ni ka fanveladu u ya jira ka fo wuli ka joni jetemene na nyina angere dili a jongwala akera duna fora jatigi ko sabula sinali abo bakaina traoré ale minye directeur fana société abo sarafa sar ale a jira ka fo sanwosa ikado zone minumbe no yesa tene tomia ani jeli ale de ka angera beta ye woro nuna sa bele jelina sabula abibara na kasa sanjamanye ikado fo ndondo ne do nyangono akanga keke chugo mina abadon akwa angera fere ale benungo ina sanjegi bi angera majele ka manke ni yoro nunu na ikado na nyeforai onga kwengera dugo ni dugo minye ako jongwala min woni ye janvan baye e ko ministry yere de ka barakelo mangalo tiga e ka damarawa ay ministry yere de janva ke non ministry il a été trahi mais Baraka John de a trahi c'est lui mais c'est déjà qui l'a nommé c'est déjà qu'il a trouvé là-bas mais il peut les enlever je suis sur ce plan je suis d'accord voilà sur ce plan je suis d'accord avec toi j'ai toujours dit et soutenu quand on te nomme ministre il faut changer du directeur du cabinet au conseiller technique enlève tout même secrétaire Mimbe a voulu ou quand il résolvé mais il y a un réseau qui est là 10 ans 6 ans 7 ans voilà. Mais et que conseil technique de dossier bodé bolo sans woulovla sans duru abi shoni ningana ngano kanga ke obina djuma voye mimbe voilà mais j'ai toujours dit ça mais ma calani on dirait que ils comprennent pas oui parce que tu n'as pas de doctorat mais malheureusement j'ai un doctorat de la vie tu n'as pas fait Sciences Po tu n'as pas fait la Sorbonne Sorbonne et Angalote voilà Sorbonne et Angalote mais avec trop de bi mais voilà la vérité Bolo Manadima Abida Tiki de Canada. L'unique et le seul responsable, c'est Modibo Keïta. Voilà. C'est lui. La seule solution qui est là aujourd'hui, ministre Modibo Kabo, c'est-à-dire CMDT. Modibo Kabo Bléa. CMDT.
Et bon dans la satire du un grand cadre comme lui. CMDT. Mais moi, il m'a surpris. Ministère de l'agriculture. Il enlève tout le monde. Bien. Mimbe, Sénégal, on y la fia bioni. On enlève tout le monde. On sanctionne. Il faut sanctionner. Moribo m'a surpris. Notre né à DNCC là. Un cadre dévoué et chevronné. Il est à tout. On lui a menti, hein. Il manipule. Oui, l'autre gars. Ni mouya sebanye. Anyemi mbo aujourd'hui kono akabi bolla. D'abord, on a des intérêts d'eau. Au week-end, on est sebanye. Check up pub. Kaka ferfon la kodon. Nege kanye tan placera Bamako. Kafo jigine ou ka bonya masegi be awye. Check up pub. Kaka ferfon la. Josi Zedou, mbala chukobedi. D'abord, on a des intérêts d'eau. Mi boni sebanye angomi ma le pays. Jabana. Fasiriba no ye begino ni ya ka sebanye. Gindo ko mu. Begindo ko akadina te dabla nye negetena ko. Kanasiga. Ministry. Idwage no ye Mamadou Kasoge. Ale de kiri ministry. Bamuru ani pembelenguru talemba fe. Zomba kule ani jamana nafolo buru jaba munumbe. Nu ka fe umine nu la. Ubina fere ka di jamana makata bla jamana wakande kono. Chakeda sigira fe. Chakeda mimbina nizo boshileu. Ana nafolo boshileu la. Ana mobili mineleu la. Ubina kakara u fere ku tu war bla trésor la. Qui dit mieux? Mamadou Kasogi. Qui dit mieux? Oui, vente aux enchères. Oui. Ah bah, tiens, tu as bien négocié. Qui dit mieux? Ton petit frère là, Kafaringue, a Bebarake, hein? Qui ça? Mamadou Kasogi. Mais je l'ai perdu, hein? Tu l'as perdu? Kamna avec quoi la misra? Bon, je vais dire à Aliou Mohamedou Sango. Aka ini ministre blanc contact. Sinon, ka agli digi. Kasoge ni au flan en Amérique. New York. Lui, c'est un ami d'enfance. New York, oui. Oh non, lui, depuis ballon de fait on t'a. C'est son frère. Non, son cousin. Non, mais n'a pas qu'à souffrir samedi là. Il va s'y sur le début, il va faire un coach et tu vois qu'il n'y a pas de lui, il n'est pas venu pour ça. Alors que les sont à Kalodjé. Bon, je l'ai perdu depuis longtemps. Comme nous, Wati a béni du goût. Bon, Mamadou Kasoge, ton grand frère d'abord te cherche. Qui a mandat de débloquer le Ndjama. Ndajwana. Il va que Kaé, Kanaka commissariat de Kaé. Je t'ai jamais cherché. Il va pas get oublié. Mas cuma mana ke diri tiga ali tiga pemagelan wai itu kau ni atau kuna ke pemagelan wai nam sate shila Sebenengala ko Mamadou Kasoge wili kajo ani chesiri bara nyuma odeba dusula jamana bise ka lafiya chugomi jamana ka nafa be yoro yoro ako ayo wili kajo no bara ke ninga ti bolo do Sebenengala ko ibise ka fo Mamadou Kasoge atika bara ke ina fo abene yere kono chugamina la ka fati jamana fe atika bara ke jamana ka kanuna iye galotike Sebenengala ko ako aye projet de loi do labe ato jira conseil des ministres la no yo gouvernement mawye ako chakeda Kasri, Chakeda ou Komima, agence de gestion des biens gelés, saisis ou confisqués. Mahamounumbe, nous y jamana nafolo buruja kashuen, Mahamounumbe, nous boulou la femme mene nous la. Pour Chakeda do Kasri kirin nakakoro, mina kana ofer nous kanu songo jonyo nyininga do, ku fere ou kake fe na famaye, ku bla vente aux enchères la. Nous fere la ku worta katu bla jamana trésor la, akake ka jamana barako kwa. Kasoke bode labi. Voilà. Qui dit mieux? Non, qui dit mieux? Faut que tu l'oublies. Nam. Sebenengala ko Mamadou Kasoge ayeni akilina minta kata jira conseil des ministres la anyama yabe Asimi Goita bolo Asimi ko bile hakim kunzigi lembe kaningono otuma ayani ne ministre fe ni projet de loi aw akilina e jume muni mumbise ka faraka wala sa atokanye mumba je no ka nga bwala no ye maje ayo fo Sebenengala ko ministre be ko bile haki anje na ndini yeni jakeda ngasigi min dorasa ode wuli ka joye ka soda kabana nyini jakeda mbita la yoro mina ka fe minye kurbele le bakar dala a mobile chunelo a terrain ana soda la hautaw wari munum blale be kontu ko ni jamana waru do a be de bita sezita kata be mara yoro ina kata na trésor la no kan angar la nyona sa na isi na ngoni
dugulita la bleu nam pour woni blanier anya min zalo ka le pays kono akabi bolla je du ka don te jamana ngono te kacha nga te flabe mo fie ki bolo tizoka te baramso te zara te flecha te zara te koima te bana te ashura fene bede cheka pip tabatungara nam ninye babugunji ni nyora nye dangoroba mene Sidi El Mokhtar Dambélé ou quoi ma Basidi Dambélé le roi 12-12 l'enfant de Markala oui kafo weyo edela ilaba na sowele Basidi Lasaw ana minu mi bo fangele on minu ndogoni do alla mona on minu nya alla mo akwa on ma mi no fo na mi morro ndigeriro eta donza ngone de bado aya bana adonza neba sedu ni malaje ilaba ina kabo ko kesa goy adame dagaru ni wati na namana mita Jose du nebe mburo buko kala tade bi boni se banye ebitawa mini ene koroge be mini jama noir adama damis adama ene no jole ba adama yoro do da du juma ina di est-ce que adama bora Canada odo est-ce que amata Guinée société bamunu babulu Guinée atamolu redressé na mana abiso ngana biyo abina je dis nous boni sebanye sebe mi nu kama la révélation ko dogole ku dakenaka odo abolu ko chien kema woro ani chien duru joni se di ka do jere jakulu mi nu kama ko OGEP ni maye fon vokanu isele o bara la o te ko gelem bay mi nye sebene kala e atwa de ko prosper ko akubuli ka joni jetemina anga jamana demson beni ka bara beki tafando no kera ka do jamana abikulu geleya no kera ka do jamana ma seba uten nimisa ako le baromètre joni se di ne baromètre me to kana ale fende mi bi fian suma joni se di ka do fian tabulo anana ale bo suma o ni otara kada fen mina joni se di ka do bi jokunma kofo abe hake kofo e ka do abi sebaya kofo ani yere ka yere wolo ya abo bele jile de jira baromètre chesiri bato ulu tanuni chesiri bato ulu yele le sana ni jaga dan zigira singa kabini san 2019 joni se di ka do wuli ka joni chesiri fanga bade yera la sablo bi tanu minunda bele jile dale do ala kafo atanunu ye bil hake trafatane do joni se di ka do jep demsonu vara nyanga kani jaga dan zigi cheni muso joni se do bi ya la gnye mabaw jenge se nani mabam malidon ani jamana wore aywadon ninga se ku utanu ku ka dambe anu ka barake wale jira Umaru Sumano ale de ye abako nyerenyi ale de president yoni se de ka do ami doni na kobi abe wuli ka jo bala ni ki bi fen minge iko ke kasha dana nyema ko yi akum mali kono tanuni mali de jamana wora tanuni mali don zigelembe jamana mi wora minu na ka to lu tanu e ka do barometri e ka do nyina da kona aye chesiri bake wuli ka joke na dun fara ko barometre yoni se de ka do abe fenja mande ko fo minu nye masakaw yi yoni se de ka do aywa minye sente président nye kata se chef de gouvernement olu katanuni sira oba damana yoni se de ka do no boray président de la République on a gagné olu mana boala e ka do mi e barometre flanaye yoni se de ka do ode anga jamana dewnye jamana de minu nye wuli ka joke aboka do sambi woro ni samvla ngono anga dépendance tali olu tanni u mana ke gnie yoro wo yoro yoni se de ka do beta tanu o yoro nunu na akoni ya takalaje mi nye wuli ka joni jetemene marabulu kono san 2022 kunukoro marala yoni se de baye kafo mi e kulukoro gouverneur ye mi nye colonel Lamine Kapuri sanogo yon se di ka do fana tanu ba de soro mingu ka gudro wulia abo Kapuri gudrongolo ko ka wuli Kapuri ay alete mona kana o Kapuri sanogo tu fais ou tu enlèves sur ce point de balle enlève atite mo Kapuri nako exécution o sur atara na se era kanu du se je ka so i tafla ni Josi Jedu sebeni kala ko ako barometre ka wuli ka jo nyina anga jamana de minu bi koka minu nyu wuli ka jo bake ani chesiri bake yon so dubu tu kutanu fu ujaba lala e ka don awa minyi America ka ofe e ku mateme ka ba de septekalo kleta temene New York Suisse septekalo kleta ni woro France ka ofe e ka don awa minyi septekalo kleta ni wolo vla obi se kana kurwari minyi Abidjan ningalo kle bisaba
Sénégali décembre kilo tile 15 Joan se dit k'a dɔn OGEP nin cakɛda in i k'a dɔn u bi tanu de ta ka diɲɛmaa sɛgɛrɛ hakaja i k'a dɔn hali farafinna masakɛw u y'olu fana ka tanu kɛ i n'a fɔ Togo président o n'a nɔnaw nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan tabatuma révélation an bi don kɔnɔ Basiri Kɛba ye la rédaction ye u ko an ka taa BDMSA la u ka lajɛba 78 na bɛɛ lajɛlen ka bangi a kɛra septembre kalo tile 10 tɛmɛnen a ɲɛmaya kun bɛ ŋanaba in bolo Ahmed Mohamed Agamani ale de ye président ye conseil d'administration fɛn min ye bɛnkanw ye bɛnkɛr'olu kan n'o ye ordre du jour ye wa fɛn min ye lajɛ 77nan kuma minnu bɔra ani bɛnkan minnu sɔrɔla seginkɛr'olu kan ni k'olu lakuraya ni ka bolo nɔbila ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ BDMSA fɛn min ye diɲɛ seleke 4 bunakun kan ni bangipumaw kɔndena ale de b'a cɛma bi sɛbɛnnikɛla ko BDMSA UEMOA jamanaw olu ka commission min bɛ n'o ye commission ye olu yɛrɛ lettre kɛ k'a fɔ bangi tɔw k'u bila danganiya min kɔnɔ BDMSA kɛlen bɛ k'o danganiya dafa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye a ka nafolo ko ye sɔrɔ min n'o kɛra saa wuli ka jɔ saa yɛrɛ ma ban fɔlɔ fɛn min ye miliyari 1000 ani miliyari 800 ani miliyari 18 1818 milliards de francs CFA BDMSA même vie directeur kura min be jinamaro de do ka fɔ a tɛ wari bugu kɔni kɛsu kɔnɔ directeur jumɛn Amadou Aidara kun y'a kɛ miliyari 1000 milliards mais n'i y'a kɛ 1818 miliyari 880 tani ko ale y'o fara a kan la hawla n tɛ ite de n ko se u ka den de do wallahi non mais il est de Kayi i t'i bɔ da la n k'a bɛ bɔ u ka so filɛ sokala kɔnɔ u ka so sokala kɔnɔ n jaa se u ka den de do Aliou Ndiaye oui c'est ça il est de Ségou ce garçon mais il est de Kayi ala ya min jande tɛ wa o tɛ sa kana kamalen bɔ nsoma ya la sa o bɛ nsoma tɛ Bahame ya jɔnni Bahame c'est plus ton père n ko Bahame den de ye Aliou Ndiaye ye je suis le 3e fils de Hami Niang fa bɛ la o le 3e garçon ni Amanu bɔra ye Tijani ka bɔ yen ayi n ka kɔrɔ Tijani awɔ ni Amanu bɔra yen mais an minnu balolen don bi Hami Niang denw na après Amanu c'est moi c'est toi je viens il faut que Diamantaire de Bahame Diamantaire de tout le temps l'un des premiers Diamantaires au Mali olu ni Ségou Simagaw voilà c'est lui ka do Aliou Ndiaye a bɛ t'aider a b'a dɔn il n'est pas Niang il est Ndiaye il y a Ndiaye il y a Niang e fililen de do ne y'a ɲami a bɛ bɔ sokɔrɔ kana den de Segu Kado awɔ n kɔrɔkɛ de y'a fɔ n ye koyi tabarikala Prophète de y'a fɔ n ye n kɔrɔkɛ ko Segu Kado awɔ ko Segu ka den do sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye BDMSA ye a directeur général maa hakili sigilen Mali nafoloko la maa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin cɛ in bi ten sɛbɛnnikɛla ko utukalo san 2022 bi dago waati min na fɛn min ye banque administrateur ye u taara ka na k'a larawe ka taa k'a larawe ka segin wari de bi yɛlɛn cogo min a bi yɛlɛn de u ko wari yɛrɛ a bɛ min de a waga k'a ye a taara kɔfuru de dayɛlɛ wari gazi de bi maa ɲanamini BDMSA a taalen fɛ da u taalen Wagande dayɛlɛ Wagande dayɛlɛ les administrateurs dama min dara hôpital la wari gazi fɛ ja gazi de bi wari la sɛbɛnnikɛla ko a ko BDMSA administrateur ko Bili Hake taa kana taa la ta ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o tuma i jilaja ni baara ye danaya ani baara ɲuman min ni BDMSA b'a la a ka bolofaraw minnu bɛ yen n'o ye BDI ye Côte d'Ivoire Burkina Faso a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana wɛrɛw ye Guinée Bissau u ka bolofara cɛrilen bɛ nin bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ nunjuru de bi Bamako yan sɛbɛnnikɛla ko nafolo baara ko ɲuman k'a daminɛ fɛn min ye BMCD don min o bi fɔ banque ma fɔ ka n'a bila bi la baarabaw de kɛra BDMSA fɛ min kɛlen bɛ sababu ye ka jigiw sigi Mali jamana ni wariko guanna la a tɛ si bi u bi boli ka taa ta banque min na teliyala o ye Ndiaye fɛla de ye BDM na Josi Seydou n'i ye kabara fɛnba fofo nɔ na Joani Sedi k'a dɔn kana kaba fofo nɔ in na min y'a sama maa fɔlɔfɔlɔ minnu ye BDM tu tigɛ
Ablaye Daffé bola. Oui. L'éternel Daffé. Ablaye Daffé. Ni ngamale mi vle. Le ministre de l'économie et des finances Daffé. Ablaye Daffé. Daffé. Ni ngamale mi vle ni le directeur. Oui. Njai. Ani bomanange blé. Igor. Daffé de ou tegata. Ou Djemseni kou tegata kou do bangla kou kala. Aujourd'hui là, ils sont fiers d'être les élèves de Daffé. C'est des meilleurs banquiers. Les meilleurs banquiers de l'Afrique. Daffé ka kalande onedo. Mais Daffé ma tchengalane. Johnny. Mandat d'arabie mi no feta Moussa Ben Barka. C'est pas nous dit quoi qu'elle a Moussa Ben Barka est arabou de où. Allez Mauritanie Marocco katea. Abouane quoi les Malais. Aye man passeport farao. Je dis nous devons boulot pour cadeau. Mi boni zemanye sebe mi nou ka ma l'indépendant. Sebe ni keba ikado atwa de kwa Ablaye Jara. Jona ikado abadumana wati manjable. Jona se de kado jere jakulu mi nou ka ma ko ASRME. Asaram. Asmaremu John Sodikado ni ejere jakuluye minunga wulika John ni chesiriye ikado jamana wa hakilina fo bi jamana na ninye tawdo ubu hakilina anuka dabalu tige wasa bi sinzi tugomi minye mali ambe wulika jokokurala wulika jokokura min bi talike kanyeshi jamana yere yela mabulu chamama ina fo sharabulu ani jamana sinzi le hakilina minunga John Sodikado aseremu minye salifu kulubali ale de jere jakulu president u ya hakili jaga boke ninga nyayini nike yon sedu yu miri anga jamana anga sagi kokoro ani la dawla na mase ka sago luma yon sedu ka no halama debi sani alama debi aywa sirafe minye wal madangani ya walu bi fe minuna andi sago luma wa yon sedu ka no anga jamana fama nu bisigi Ikado bi kalika chien de ke ou ba fo de ko je jure yon sedu je jure sur quoi il va autant envers oui kalifin minga otifo 600 mi woni salu kuluba na jenyo nye uko fenvla kata anga jamana uko tashara bona ni mama kera famai ni bi kali qur'ane walma ikado biblu wala comment ni islamé ubina ni qur'ane ibi kale mengale qur'ane na bara mingal falama mba ke kliniya ni jelinya ni ye chrétien biblu bina taka dima mengale biblu la matigi isaka pumana ni to chier comment de bina bon ça comment au clé table yon se du ikado I want invest la se bani kala jila ka fo mi woni salfu na jenyaw ni u ye ni denyini ni ngado anga jamana sharabona kale kashien ka ken ni invest la ka sabula anga jamana kono islamé wal ma chrétien ni olu fon vo bike ika dine sidine do minga ika kalola ni nguye se bani anya mi zalo ka bollende pana kono aka bi bolla daba to ngana de bin tega do mi boni se bani ango mi ma aujourd'hui bi parce que ba no o roger ni ya ka se bani o roger be anga sege ngana badoka ngana mi nata de ko Shakumaru Jabate gitari ani foli domado ngamute mindo Shakumaru Jabate la ja farkolo nyana je ngana badedo ase ka teli o yeteli adai Shakumaru Jabate mais non le journaliste il devrait venir me demander farkolo je ngana bado Shakumaru donné domino e bolonda oui ko nyo kosayo l'un des meilleurs 10. Mais c'est ce que je viens de découvrir. Ala kahine demba tarola. Demba kuma fali dema le 10 moderne. Le 10 moderne. Akateli. Naini ka chèque. Abibu ayi fafa mi naini. Naini. Ne komzo naini. Komzo naini. Afo onga naini. Chèque naini. Fali mi naini na. Naini ka chèque. Nam. Nam. Naini ka timi chèque yo. Nam. Naini bolo la blade do de chèque yi. A chemor ko ni aka wari. Soro. O de la ma fo ko naini ka chèque. Aywa nam. Shakumaru Jabate na dodi ama bo Shakumaru ka naini nam sabari gala ko ako Shakumaru Jabate sheuka dendo ma mendo demzen bien kene do ma chamanye Shakumaru do kusai na ni gitari fo inde ka sabani gala ko ako sani gitari fo ingana Shakumaru Jabate ka mayodo ka karambodo ka faso o darapo korota Shakumaru Jabate ayo bara uke sabani gala ko sheuka ukade segu yoro mingoni mbe no ye wuli ka joyi ni balonda kumbika konana bela jele ya do nga fo femi Shakumaru Jabate ayo
wuli kajɔ caman kɛ o kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko club dɔ bɛ yen o ye wuli kajɔ k'o kɔnɔna na u ko min ma Africa Sport Segu kɔnɔna na o kɔfɛ fɛn min ye Segu jeunesse sportive ye a ye wuli kajɔ kɛ yen n'o ye GSS ye ka laban ka don AS Biton na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye o équipe filaw olu nana fara ɲɔgɔn kan san 1979-80 o don fɛn min ye Cheikh Umaru Jabate naɲini ka chèque o y'a sɔrɔ a bɛ wuli ka jɔ a b'a ta ni fila la sɛbɛnnikɛla ko cɛŋana minnu kun bɛ yen n'olu tun bɛ ballon ta ni Segu bɛɛ tun bɛ kule n'u ta i tulo ma jɔ Paul Koné Birama Gueye Vital Ki Burama Gueye Kabiru Ba ngo nin ye n ka fɛn de ye. Ça c'est ton domaine ça. Les Kabiruba, les Vital Ki, oui. Les Paul Koné, Allah ka hinala. Oui, nam. sɛbɛnnikɛla ko san 1982 Coupe du Mali u nana dasi u ni stade malien de y'o dasi a ma ja dɛ se kɛra Segu la nka bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ Segukaw ye ballon ta o don malidenw bɛɛ sɔngɔnna ni Cheikh Umaru Jabate tɔgɔ ye u ko nin cɛ in sen ka teli a galabu ka teli n'a y'i sen fili ni ballon ye o bɛ taa sɔrɔ fɛn min ye gardien ye a bɛ taa ka taa ka jɔ da Yoko sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye entraîneur min bɛ o donnama kama Sinja Jalo n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn k'a fɔ ballondan kɔni na Cheikh Umaru Jabate ale de bɛ se ka tɔgɔ di Mali ma sɛbɛnnikɛla ko nka Ala nana n'a ka na ye a kɔrɔkɛ n'o ye Modibo Kuyate o ye Tata Bambo cɛ ye o nana kɛ guitare fɔlangana ye Cheikh Umaru Jabate yɛrɛ a bɛ sigi a kɔrɔkɛ kɛrɛfɛ a nana guitare in de kanu kɛrɛfɛ dɔɔni k'i dege guitare la ka sin ka foli tati. Ce que le journaliste ne sait pas Cheikh Jabate a bi ballon ta Biton na tuma min en même temps il joue à la guitare. Non e b'a dɔn sabula Jaliden do Jali Madu den do mais ni de y'a agénama ya voilà mais Cheikh Umaru il était beau hein mais non mais je te connais l'éternel afro halisa ni taara i b'a sɔrɔ afro b'a kunna kamalen b'a kun il a toujours fait les deux choses à la fois ballondan ye Ala y'a d'a ma guitare fɔ o ye n ye Jaliden ye a y'o kanu k'o fana dege kɔrɔkɛ nɔfɛ min ye Tata Bambo cɛ Modibo ye o k'i bɔ a la sɛbɛnnikɛla in dabila san k'a tɔ ayi jamais d'accord non sɛbɛnnikɛla min fɔ an bɛ tugu ok ayiwa baasi sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye fɔli ye o nana ja Ala nana ni naɲini Jabate ka sira bɛɛ o donnama kama naɲini fɛnɛ jeli denmisɛnnin don a k'a ka di a bɛ se dɔnkilida la Cheikh Umaru bɛ guitare fɔ naɲini bɛ dɔnkili da a ko muso finman min filɛ nin ye dɛ n kɔrɔkɛ ma Modibo n bɛ nin de fɛ nkalon don a ma kɛ ten an bɛ to ka na concert fɛn de la yan guitare fɔ naɲini ye gara tigɛ a nɔfɛ ka taa Togo mun don ayi dɛ kɔrɔkɛ de ye gara tigɛ naɲini dɔnkili daga a ko n kɔrɔ Modibo naɲini n bɛ nin de fɛ ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko Cheikh Umaru Jabate kabi waati ma a bɛ na weekend na Segu fo ka na kɛ sa Colola Bamako naɲini Jabate nɔfɛ furu nana bɔ a la Modibo taara ni woro ye an bɛ Colola nɔfɛ a kɛra ten o a Colola naɲini nɔfɛ o an bɛ Colola Cheikh Umaru Colo an bɛ Colola sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye naɲini ka carrière nana daminɛ Cheikh Umaru kɔni a bɛ guitare in fɔ a bɛ artiste wɛrɛw dɛmɛ diɲɛ tournée ba fɛn o fɛn bɛ yen i t'i miiri diɲɛ jamana basi la ko Cheikh Umaru ma taa min kɛ ka guitare fɔ ka Mali tɔgɔ bɔ sɛbɛnnikɛla ko bibi in na si janfayara nka Cheikh Umaru ka kɛnɛ n'i y'a ye bi i b'a fɔ ko denmisɛnnin il est sportif hali wulada in na n'i taara Korofina balodankɛ na a bɛ n'i fari kala ye oui sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Cheikh Umaru a yɛrɛ kɛlen bɛ ekɔli ye bi bɛɛ ko tonton Jacki denmisɛnnin caman de b'u bolo a b'u kala a ka so falen bɛ den na a ko a bɛɛ y'a den kɔrɔkɛ den dɔgɔnin den cousin den ɲamakala ka di n ye n b'a fɛ ka fɔli dege bɛɛ ko Cheikh Umaru tu as vu Africa Blue kumana ka ɲɛnajɛ min kɛ denmisɛnnin minnu kun bɛ fɛn u ka nin ɲɛnajɛ in sa Minisar tu as vu Minisar ils sont à l'école de Cheikh Umaru c'est lui qui a formé des plus grands artistes c'est vrai guitare fɔlɔ Modibo Goshew Daɲɔn a ka ca min bɛ Sénégal sisan sa fa bɔlen do ta Cheikh Niang wali ka guitare fɔlɔ ye ils ont tous passé par l'école de Cheikh Umaru Jabate n yɛrɛ dɔɔnin kɛ o Cheikh Umaru c'est un grand n ye kura de mais u ma min fɔ Cheikh Umaru ko la dugukolo don i b'i taama ka taa ka na a t'a fɔ nka a y'a fɔ sɛbɛnnikɛla y'o sɛbɛn dɛ ko Cheikh Umaru ko maa sabalilen tɛ ka tɛmɛ a kan diɲɛ bɛɛ nisɔn ka di o nisɔndiya diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ a ye a ko a ka ɲi i bɛ ko bɛɛ k'a la a b'a kun Korofina misiri a commission il fait partir a tɛ tɛmɛ o kan ayi non waati de dafara ko n'o tɛ n bɛ min don a la n kɔrɔkɛ de don bɛ naɲini ka segin dɔn dɛ
fa bi naini ta on don yanzu du wati na ka wati ma se bitan babla si market e ka don ni alimentation belebele e ka don aywa min vle ni aywa immeuble bamana min nya ase chamanje dami nya shin be bemesma si market shu fara tleka ni sera suko kene jega kene e ka do fen ne ba nyini kene balo minum be bo franci adamaden dumuni ani bago nga dumuni ni bela jile be si market la anga folibuye ne ko krafe e ka do ayajuma ko ni awuli la sa an mango ken na ko koloni ko sansan an balama bobo ka jemuka bisigi i ka don nulu la mejagte ni muru bi ɲɔgɔn sɔrɔ so fana to ma du shuina i ka don nɛgɛ ɲɛmugan segi bi kɛ nin kuma kelen kan nɛgɛ ɲɛmugan ni kelen farikɔnɔjɛkɛlaw olu bɛna kumaso kɔnɔ ni ala sɔnna ma sini samedi ne de ni radio lamɛnbaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 92.9 kɛn yɛrɛ ye dakabana radio min jɛkafɔ ko bolofara min bɛ Mancha FM an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bolofara tɛ jɛkafɔ la ma o ma ala yi ci radio so dɔ bɛ yen pirati do ko bawle mama yi ci ka lamɛn kojugu da do u tɛ se foyi la nani kuma lankolon fɔ kɔ a kana bawle lamɛn dɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ tɛnɛnba journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam.